أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم فلي أني تنين والمندو أمو دي زغري بلس فلوا بلا جلما تشاني مسو دم سن أني مافروبا مالكونا أني مالكون كا كرنغراني أمين يرى سوالي نو باجي نا زغري بلس نمرو أني l'actualité musulmane ka foli كرنغراني غادي أو بلا جلما ka فايا بسم الله أو دانسي أو دانغنا ka jem gam mandika no yitrom kene bela jelebi sigi ko ma ka émission kelim kono nabi ñina ma bal ma gënaaw di nga fe professeur Makan Cissé la sona professeur assalamu alaykum wa alaykum assalam rahmatullahi ta'ala wa barakatuh la nga trobu kana jëm kaka ko sobe fulli kan bo alhamdulillah silam yi fo folo ki wala ma don o ko fambe zikri prisi kan baga befo kera ngana na ma mali kono ani mali ko fe amba kan baga befo o ko fambe promoteur fana fo alhamdulillah ko amba nga la turu kene kono sangani wati be nando na la turu kene kono professeur te ñina parce que ni ambe ko joni kunali e ba ko sabu ni ma ko me bela dugu dozo fu bi mali kono dozo befu ba ma bolo be la turu so tan woro la ka damne ni na kana bla kulabana ko amba befu ka bela jele wala nyuma do ko balma ken u denge do anuka kalandi ni ala sona na ala sona ni ambe ko famsa dun mata afoko nyuma ka nyuma seju musa do ma be ga foli be kenen ngona na ala sona professeur bi anya trop de flata kosobe na fo yere ma fo trop den kilin na chenga no ka cha anyel ken no ka cha kosobe na be anyel le kama anyi trop flareta adama ani sulumana garsiga ni nafulu be garsiga ani masaya amu flareta bi kira ne ba baram nu ngem ko alhamdulillah sila ni jien ko ski ka laje ni garjiga ko ta la yegalo tike yodo fo barla ngoli la turu so tan woro laje ni sejo nani nina ka adama na gardigala sige ni bazidi gansante ay gansante d'accord ni ko fa foy mambo ni ko fa ka tema gardiga ka ma shi saka fo ala kale ala alquran don bo nyana ala kale ga adama den da adani bi ke don gardiga de bi allah don bo be ba do gardiga di fe na bazie o gardiga mo mi di na doni saro sira ka ma shi saka ele lugi ma so noro mi doni korana kono yere ba kala ka fo ko aka inta ko chen allah gardiga yi jako ya ala di kuti mo woni ndola o jako ya gardige fana don baw ba fanyana o rega mangu korane kono ngo ala koko laqad karamuna bani hadama wa hamalnahu fil biri wal bahr wa razaqna min taibati wa fadalnahu ala kaseer mimman kalakna tafdila o jako ya parce que muna ala kale ni ko fe dani ara madina gardige de bina flana d'accord o gardige fana o fly bisbe fo mo ko kan fam gardige fly d'accord gardige do be o gardige ti e ka fuitola ala yida ala bodima ay o gardige bi wi mo shini tola o gardige ala yida o ba dama ala yedo da ala bi da ala ni gardige hake dima karsa kanga ni san hake de balu bo o san fana don mo kuma flafula ni ko roke ala bi se ka do faraka ina fo ni ko roke o fana bi se ka shiti ina fo ni do ya nyine ala fe I tara mana ko ke dola ako bo d'accord shini bita lahara e o ko to be ne na yusuzo ni sa sa bi wolo vla na ala di dil na ala so na bi bambi bi sa wala bo gardige mu ye fly gardige do be o dani do ite ala wolola ala yere o dayu be awo di dan fen bema c'est-à-dire karsa abina ken abina ni shage soro abina ni muso furu abina ni ke o gardige be o illa tige gardige ina fo la tige fly lawulul makino an lawulul mahfuz wala en fly la tige wala ndo be o bi yelema la tige wala ndo be ala ko nyini ngeni ci yelema o gardige be bo gardige do be ni ama mi kle ka do karamogo ka karamogo na ala wule kenyo be karamogo ni fen kenyo pour nga sega nya soro o yo gardige flanay o gardige flanay jumay ala ko ni wele ni ndeli menike ko na haya do be ala ba ko ma indakum yanfadu wa ma indallahi baqi ni yela ni dondono warti ban ayni la ni dondono sila na folo da ti jofo mena o la ni ala wele ni ala tokoy walma ni ala wele ni latu walma ni ala wele ni ginoi ginoi ibita soro ni ala sono o koma ni mumina ke na sara ke to nyumana sila mamu me ka tagama dorome kelin taku ka baliko ye o be ka million fla wa faire gérer allah o gardige be adama yo doy d'accord o adama ma chama ma baruke me ma adama do so ni adama do adama tasuma mi ni adama sona ibolo atijo ay
sila adamadenw bɛ ɲɔgɔn dan diɲɛ fɛn o fɛn o garijɛgɛ ni maa o maa y'i dan ni garijɛgɛ baara banna i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ dɔ bɛ yen sisan a bɛ taa parantiya la patɔrɔn dɔ de bolo an yɛrɛ an y'olu dɔw y'a ɲɛ la wa hali minnu bɛ lamɛn la dɔ b'a dɔn professeur bɛ ka mun fɔ nin ye tiɲɛ ne yɛrɛ ye dɔ ye a taara parantiya de la mécanicien parantiya patɔrɔn dɔ bolo o patɔrɔn denw bɛ yen o fana bɛ mécanicien kelen na ye mais o tigilamɔgɔ bi cɛkɔrɔba fatulen o de filɛ nin ka na kɛ fɛn ye ka wari sɔrɔ o de bɛ ka cɛkɔrɔba ka du balo ka cɛkɔrɔba denw b'a yɛrɛ bolo baara la bi a y'a yɛrɛ ka du ci k'u jɔ mun o ye garijɛgɛ cɛkɔrɔba yɛrɛ ma se ka mun kɛ ale yɛrɛ taara patɔrɔn fɛ yen o ma se ka mun kɛ ale de ye cɛkɔrɔba ka yɔrɔ ci k'a jɔ ka tila ka a yɛrɛ ka du jɔ ka tila ka cɛkɔrɔba denw b'a bolo baara la ne yɛrɛ b'o dɔn bon i b'a ye k'a fɔ garijɛgɛ bɛ yen n'i donna sababu ka sababu ɲini ala ko n bɛ sababu kɛ k'i dɛmɛ o ye adama ye adama kan ka ɲɛɲini diɲɛ bɛɛ fɛ o ye kelen adama kan ka baara su ni tile wagati bɛɛ garijɛgɛ kan ka ɲɛɲini o kɔfɛ n'a nana Sulemana la n'i ko muluku Sulemana baara banna o masa Sulemana ayi sila Sulemana ka di kojugu nin bɛ ne hakili jigin Bɛlɛdugu n ka cɛkɔrɔba dɔ bɛ yen don n'an bɛ baro la n sera Sulemana ma a ko ne ma ko turajɛ baara cogo dɔ bɛ Sulemana la turajɛman kelen a ko a baara cogo dɔ bɛ masa Sulemana la o baara bɛ kɛ dingɛso sanfɛ sila cɛkɔrɔba ye a sɛgɛrɛ dɔ di ne ma Sulemana baara cogo la n'i y'a kɛ adamaden ye a tɛ san kelen dafa n'a ma sigi fanga la o kɔrɔ ye min ye n'a bɛ baarakɛyɔrɔ la n'i y'a baara ka di cɛ o cɛ ma n'a bɛ baarakɛyɔrɔ la a tɛ san kelen dafa n'a ma ko baarakɛyɔrɔ ɲɛmaa ye minisiri mun bɛ minisiriya la n'a bɛ ka président ɲini ka dɛsɛ n'a ma se k'a sɔrɔ n'i y'a baara ala b'a k'a ye ne bɛ baara la nin société in na a bɛ san joli bɔ n bɛ k'a ɲɛmɔgɔ ɲini ma se k'a k'a ye ne y'a baara ye a tɛ san kelen dafa ala bɛ sɔn a ka poste bɛ yɛlɛma a ye sika foyi t'o la wa ne ye capitaine de ye tiɲɛ yɛrɛ la n bɛ k'a ɲini to ka bala pour que an ka se ka kɛ commissaire ou bien n bɛ ka commandant de ɲini waati bɛɛ ni concours kɛra n tɛ tɛmɛ a baara k'a ye k'i dadi o baara cogo dɔw bɛ yen sila olu tɛ yɛlɛma a ye Sulemana na kɔni a ci cogo dɔw bɛ yen Sulemana la a baara cogo dɔw bɛ yen n'i y'a baara ka di adamaden ma Sulemana la ala sɔnna a b'o masaya kɛ concours ka da la k'a fɔ ko n'i ye examen ala deli kɛ adamaden a t'a ci Sulemana ye masa Sulemana la Sulemana kelen jinɛw bɛ yen hali bi dalu bɛ yen a ma ban baro cayara min ka kisɛw ma ban fo mɔgɔw k'o dɔn ala tɔgɔ dalu fɛn fɛn filɛ nin n'a ma baara cogo la i bɛ mun ɲini i t'a sɔrɔ bon o Sulemana n'i y'a ni adama wolo i b'a ye a bɛna alimangosi mun d'i ma n'i ye jateminɛ kɛ mangosi jigicogo ka ca nka Sulemana ni adama mangosi ka girin mangosi bɛɛ se ka foyi t'a la o Sulemana ni sira dɔ b'an bolo si la kɛrɛnkɛrɛnnama mɔgɔ mun bɛ yen k'a ma deli ka wari sɔrɔ o bɛ yen dɛ n ko n bɛ wari d'i ma dɔ sigilen bɛna fɔ ko ko miliyɔn 2 bɛ ne kun n ko t'o ma dɛ n ko n bɛ miliyɔn caman de ma adama ni Sulemana b'a kɛ ka dalu baara mɔgɔ f'a yɛrɛ k'a fɔ ko bi tiɲɛ yɛrɛ la wari bɛ n poche kɔnɔ sila ni dalu in a baara cogo 2 de bɛ professeur bolo a fɔlɔ n'an bɛnn'a la n bɛ taa n'u ye sira fɛ parce que mɔgɔw ka moyen tɛ kelen o kɔrɔ i k'a dɔn k'a fɔ maa o maa bɛna professeur fɛ professeur bɛ bɛɛ bisimila dɔw bɛ a sira dɔ bɛ yen an b'o baara ni dunukɔrɔ jama turu 100 mais ale la ale y'a sɛbɛnlen n'a daga ye nka fɛn dɔw bɛ yen olu tɛ se k'a lakale réseau kan an kɔni bɛ se ka mun f'i ye a sɛbɛnlen n'an y'a baara ani sɛ kɔni bɛ baara to ka dɔw la k'a daga d'i ma sila tan k'a ka fɛn maralen ci kun diɲɛ don o don maaw b'i ɲininka ko mun b'i ni cɛ in bolo sɛbɛn ni sɛ in bɛ kɛ togoya dɔ la komi réseau dɔ an tɛna an da mɔgɔw la mais zulimanayatigiw minnu ye moriya kalan dɔɔni u b'a dɔn professeur bɛ fɛ ka taa ni min ye domaine min kan o kɛcogo dɔw bɛ yen n'i y'a ala deli baara kɛ a sira dɔw kan k'a d'a tigi ma sila n'an sera k'a k'a kɛcogo la a bɛ n'i wele k'a f'i ko tiɲɛna i ye mun di yan nin ye wulibali dɔ ye don o don a ka masaya ka ko bɛ kɔrɔta sira bin o ye kelen ye a sira filanan bɛ yen nɔ o baara bɛ kɛ ni bakɔrɔni jɛman yɛrɛ ye o bakɔrɔni baara cogo sira sila an bɛ ba de ɲini an bɛ ba fa o fana nasi a n'a sɛbɛnden bɛ to ni ba wolo ye o ba sogo fana ba sogo bɛɛ tɛ d'i ma dɛ ba kɛri de bɛ d'i ma a kɛri o kɛri ni nasi de bɛ ɲagami ɲɔgɔn na i bɛ kɛri ni nasi de tobi i kelen b'i jija i b'o tobi k'o dun sila n'i sera k'o dun k'a sɛbɛnden to ni ba wolo ye k'o d'i ma i k'a daga ko
sila jiyan dongo do bi fari ka ko kan jiyan dongo do mogo bi ka ko mere ka ta sanfala do la ale bo ki iba wati be yelma ba do ka kula et puis o keli ale flani fana ci bali yelma bali do ka damuka dalu do bi bita di do ma ala to la Mta sɔrɔ ni siri wula b'a gosi ka dɛsɛ tiɲɛ dɔw bɛ i bɛ taa sɔrɔ n'a ka dolo salen do i bɛ si ala tɔgɔ baara ya tigi i t'a la ala tɔgɔ ka ɲi mais wala mais a bɛ ka kɛ mun ye n'a sɔrɔ ale ka ko datugunen don a ti ɲɛ dɛ masala sisan n'i ye bidon datugu n y'o de fɔ n ko n'i ko b'i ji k'a kɔnɔ a ti don parce que a datugunen don mɔgɔ dɔw bɛ yen o de ka ca maaw la maa caman bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ u sirilen don dɔw ye dabali kɛ k'u ka ko tiɲɛ dɔw y'u fereke bon n'u cayara i ka ko la a ka ca la ala deli caman bɛ k'i ti jaabi a la mais ni dalu dɔw bɛ yen olu mɔgɔ tɛ k'i siri la n'i y'olu baara adamaden olu bɛ siri traverser de ka tiga mɔgɔ dilan n'i y'a ye kuma dɔ la an bɛ sira fara ka taa don a la i ma y'ala an ka cɛkɔrɔba ninnu an y'a sɔrɔ moriya la n'i kun ser'u ma ala deli baara la o kun tɛ taa ni semaine kelen i bɛ taa sɔrɔ u bɛ laturu ani ala tɔgɔ u b'a fila bɛɛ don ɲɔgɔn na voilà parce que pour que dalu bɛ baara a kɛbaa ye a ka se ka résultat ye direct n'a sɔrɔ ni siri b'i la ni ala tɔgɔ sira dɔw ma se ka fɛn i bɛ taa sɔrɔ laturu dɔw bɛ yen olu ka teli et puis filanan fana bi an bɛ diɲɛ laban tile min na bɛɛ bɛ nafolo kalama de fɛ k'a fɔ ka nafolo baara ka t'i sigi ko kalo fila kalo saba ayi kɔni ɲɔgɔn si t'olu fɛ ko dɔw yɛrɛ b'i wele ko professeur ko mɔgɔ b'a la tile saba ou bien tile naani bon mais faamu don parce que bɛɛ n'i ka hakilina don bɛɛ n'i ka dɔnta don dɔnni kɔnɔna na bon o kama an bɛ nana ye ala tɔgɔ la siruwazimu na cogoya min na an bɛ nana siraw fana ye laturudenw tellement siraw fɛ donc ni kɔni sera n'i y'a ala deli kɛ maa o maa ye a ka ca la ala fɛ a b'a résultat minɛ o waati kunkurunnin ni ala sɔnna ni ala sɔnna ma mali kɔnɔ ani mali kɔ kan i n'a fɔ a yɛrɛ bɛɛ bɔra k'a mɛn professeur da cogo min na sisan adama ni solomana a nafolo baara ni bɛn min bɛ yen k'i bɛ fɛ k'a kɛ parce que ko ye danaya de ye professeur y'a fɔ wa n'a ye fɛn fɛn fɔ a da la i bɛ taa sɔrɔ a y'o prévu kɛ mɔgɔw y'a ye ni e dara la i bɛ fɛ ka dɔ k'a la balimakɛ i kɛra diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ professeur wele a ka nɛgɛjuru sira la n'aw ye ɲɔgɔn sɔrɔ e kan i ta lasɔrɔ cogo min na o siratigɛ ɲuman bɛ professeur yɛrɛ bolo nɛgɛjuru sira fila jaw ɲɛfɛ minnu bɛ mali kɔ k'a da ka indicatif kɛ 00223 77 18 13 94 n'i y'o kɔnɔ i ni professeur bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni ala sɔnna ma professeur ne tun b'an bolo bi turabu kɛnɛ jɛmukan kan kosɛbɛ adama ni solomana i bɛ dansigi bi jɛmukan na i bɛ dugawu k'an ye an b'a fɔ allahumma salli ala al-mawsufi bil karami wal judi sayyidi subhana rabbuka rabbil izzati amma yasifun wa salatu wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin